Danse Lumière TV kunafoni kenaka kunafoni mimbi dawma shuni tlembe kata ubi famille nyuma soro Lumière TV file bagaw oni nyakuma malikono baliko ka unichi awuni sokol be Lumière TV la show ani kilwal saka kunafonia femi yako kunafoni wakati osilini Burundi niya sa mugaima keme an bioron bonyongoko olude fagara gantuba dugu konnana minu kun refusé ye ukumeka boli sayanye kungo jamana konnana Nambora yino ameta Tunisie jamana konnana Tunisie muso ye marché doke kunu utukalo kiletan sabasa bafla ani mugannani uga marché kunkunye uga hake nyini ye uga jamana konnana muso do ya seria ka foko kabini kaisi nana fangala uga hake uduna bola Tunisie jamana konnana bi araba utukalo kiletan nani samba fla ani mugannani ayam makoro ye kuna funisi ken kuna funidi lawye mi kera walisa ka jamana nyemo kokoromado ani aisi jamana nyemo uka jatimino ya yira ko complot international be anga jamana nyemo controla anga Amadou Salatu ko iga sorota wala nyongo fe ma koro nduba wele ko amsinem ulu kombe kuna fondilaw nyama bi ku ka hakilnata jira jamana tabulula andila kana baliya ani galiya me meka denden ganya sanga jamana nyemauma yaro an wonu ga jekluski kunye école ko be siga tanya chuba mina be siga for notre successeur de l'école malienne donc ñina examen ministre naka jama kata aka conseiller wula ata directeur d'académie anaka partenaire be les parents d'élèves et tout le monde be yijija école de minu examen soro ñina ni defu o ka bara de ya lasuma mo shite siga vogo ma na marake ka defu soro mo shite siga vogo mo na marake ka baki soro au bela mi sur la salo avec fort pourcentage d'autres de frala kanina OK donc amé siga fo vraiment mes ministre faux ama yere faux parce qu'on est tous des partenaires de l'école maintenant on ga jekulu mouye amé politique qui mais anté politicien ambe politique ke me ante politicien okoro muye kololo na sira malla nanga anda douala amanda douala pour que akanya ni zei président la transition de anyini ka foski ka fo chama kera fokata papier doboko les accords d'Alger anyulu gain parce que anya e ka fo namra fin de kundo akobo sisa mali an kuma nyongo fait puisque depuis que Oudana Fangala a manta d'Oude, en Wambou de Bi, en bout de Messini. J'étais voulu qu'à boire Franca. Na hakna mi en ma fouillé, ni mi tebe, en beau fort, en ma foi à fort humana, car sur le colorama kala. Fin mandon bambolo, modo be, ambolo, nanyas, nanstra uluma. Ulu banga kuma lase famama kavo anga hakina yeniye donc le dialogue intermalien en voulait la décret ne kun to kumbala ay kalo sabade kala mbe foli bla krenkrena Ousmane Oussoufou Maïga ani professeur Konaré Jean Bosco ulu de kun yanga nyemoy ni kalo saba mo shite sega foko Ousmane Oussoufou Maïga abe baramina ko shimi baraka kumese ko barake abe na l'heure abe bedo abe be amina chola akera en rema touba abe sobima une famille abe franyonga domina vraiment c'était difficile donc abarak mouye malien wa kuma ambla kata kai neni ntonyo sinadamba ma foya madame le ministre on y mi mais ama foko ngata kuma ni moyire afura kongu lame wa hakna mi u ka fela mi ni pembena an yo bara de ke ko rapport ke kanana ye commune nuna ka bo commune kana région là ka bon région là kana national rapport ta ni président au kofe ay commission wore bo ko nga gafe do gla ben ni karama beke sika ke chwa mina ba foko la paix et la réconciliation la charte mo demandement souvent dira lubo barala ambufo ku wala yimando ka fuye anu ameyon bolo
Donc au Kononana, an y'a ye gouvernement mi kun ye parti politique minnu ka baara politique baara sonsoro ko gɛlɛya dɔ bɛ yen o dun kun ye tiɲɛ ye an b'o dɔn kalama gɛlɛya dɔ kun bɛ yen donc an y'a sonsoro fɔlɔ mais o kɔrɔ tɛ k'u tɛ dialogue la dɛ le comité de pilotage ni min kun b'a la parti politique si tɛ Mali la min ka représentant kun t'a la a tɛ yen an taara région ninnu na parti politique si tɛ yen min mana a baara la et pendant ce temps que dɔw taara ɲɔgɔn ye ayiwa ko u kun ye ɲɔgɔn ye fɛn dɔ kan an kɔni t'o dɔn dɛ mais en tout cas a fɔra k'u minɛna donc u ye sanction ninnu levé ko an kun ye gafe min bɔ k'a fɔ aw ka ɲɔgɔn ye o dabila la sisan a bɛ se k'aw ka ɲɔgɔn ye o kɛ lège min ka président ye anw ka amisɛn jɛɲɔgɔn dɔ ye maître Cissé an b'a fɔ yan a n'a ka jama olu ye parti politique wele k'a fɔ ka société civile wele k'a fɔ ayiwa an kɔni a fɔra ko an ka kalafili labɛn anw labɛnlen don gouvernement ye an ye fɛn fɛn ɲini gouvernement fɛ a y'a bɛɛ d'an ma anw labɛnlen don o fɔra parti politique mɔgɔ ye o dugusajɛ anw société civile o fɔra anw ye bon an ka jɔyɔrɔ ye mun ye élection na ka sensibilisation kɛ ko kalafili ye mun ye a nafa ye mun ye an kan ka mun kɛ a bɛ fɔ o ma ko mobilisation sensibilisation a filanan ye min ye jɛkulu dɔ bɛ anw fɛ yan grâce Mali ni élection bɛ kɛ anw fana bɛ kɛ an bɛ taa élection supervisée yanni mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na fɔ élection kɛra nin yɔrɔ in na a ma ɲa a ɲana a ma ɲa a ma anw fana ka jɛkulu bɛ yen à travers le Mali dans les urnes a bɛ kɛ cogoya min na les dépouillements a kɛra ni namara kɛra yɔrɔ min na an b'a bɛɛ sɛbɛn an fana b'an ka rapport kɛ k'a di ka na di nin y'an san naani siɲɛ naani an b'o kɛ Mali kɔnɔ yan an ka fɛn dilanlen don i y'a faamu an tɛ ɲɛ bɔ mɔgɔ fɛ. Bon, pour le moment, on va faire de la formation. Parce qu'il y a une formation de Kéo. Les agents électoraux là, on vous former. Parce que nous sommes formés pour ça. Donc, on est en société civile, donc en daséroma. Toi, maintenant, on va barala, on a haklana. Là, il y a fort femme, oui, on la bena. On m'a dit, aïwa, on y a yé, yoro de la tourni, qui d'ailleurs fana. Tout d'abord, cotiser wa ten. Armée ou la quoi ben à clochilique, à Tarabi Manjougou. Au Manjougou, c'est que c'est dans la yéka fort, que Tchenikela, Jamana Tchenikela Mukumbe en Kunka, nous nous dolendo. Koulou ira yeno. En émis aux réseaux sociaux là. En émis nous be fola, namba me. Ka fo ko antara tiza wa ten, ko yan kise da aka. A fora ko l'OTAN de kunbɛ k'olu labɛn k'o de bɛ ayiwa wari d'u ma ka kɛlɛkɛminɛnw d'u ma an ko n'o ye tiɲɛ ye maliyɛnw an k'an ɲɛ yɛlɛ an ka wuli i ko kɔnɔkulu an k'an ka armée soutenir AES mɔgɔw min ye Burkina Mali Niger olu nana fara ɲɔgɔn kan u b'o kɛlɛ la u ka fɔli la DIRPA ka fɔli la en tout cas u ma sanna an b'u fo k'u waleɲuman dɔn c'est pourquoi n'an y'a fɔ ko l'armée monte en puissance o kɔrɔ ko minɛn minnu sanna k'a di an ka kɛlɛkɛdenw ma minnu ye sɔrɔdasiw ye minɛn sanni ye tiɲɛ de don n'a tun y'a sɔrɔ foyi t'an bolo ka ni kɛlɛ nin kɛ se tun b'a sɔrɔ Maliko banna ala k'an kisi o de kama an y'an da don a la maintenant an y'a ye a OTAN kelen nin Sarkozy tun bɛ fanga la tuma min na ale de ye OTAN mɔgɔ ninnu mobiliser ka taa Kadhafi faga anw yɛrɛ wulila yan an ka président ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture an kɔrɔkɛ ɲuman ala ka dayɔrɔ suma a wulila ka dɔ fara a yɛrɛ kan k'u bɛ taga ka taga delili kɛ pour que en tout cas au moins saya kana na se Kadhafi ma k'a sɔrɔ a ye min kɛ Mali ye u y'u to avion kɔnɔ pilote welela n'i ma jigin aéroport min ka surun i la n'i ma jigin yen nɔ awa aw fɛn fɛn bɛ avion kɔnɔ ni avion bɛ a bɛ taa lahara u jiginna o tɛ taamasiyɛn ye wa Kadhafi fagara Kadhafi ka jama kɛlɛkɛminɛnw
au Tchaman Nana en fait. Il n'y a pas de frontière entre nous et la Libye. Au moment où nous donnons à Tchoti, John ya Yamara Dikadi, à Wati Ouma été accusé. Mais qui est comme Rowere, qui est ma banga, tout bafou le masque est tombé. Donc, au décam Angwan quand Jantoira, oui, au Mike, ou comme fait coquet, en fait, à Wateke. Inch'Allah. Donc, au décam, Anyanga Babu Numbe Fara Yonka, Kana Labanoi. Donc, à Foko, Aïwa, papier de Bambolo, ou bien mon Bambolo, mi betinza teni, mi tara autant mo yé, mais mi konu sela bolo kolon na yo kalaya. Ma hake mi kumbe. Ya ma tugu mo mi kumbe. Anyo fawi. Ogi che aboy. Ambassadeur mi be Ukraine a vlene Dakar. Ayi to yo no kasebe doke. Be yakala. Ya okunde ote wiya yere. Bon, pourquoi ma dolin dormi bien? Hein? Le Suède. Au lieu qu'on mette demain d'ordi, il y a en fait demain de Kundo. Il y a une dolin de Kundo. Messi, avec Messi d'or. Hein? Nous mettons comme vous au cas basé nous y aucun Messi. En boro kalam. Donc, en gagnant au coup. Et maman ni ben malaya, ibamboya. Nanga herabe mina ika do dafe nango mi iko ambi buya ika mbuya ni mambuya ibeta uya gain anwa nyana ni juye ni atoi ni komi yisoro ire de anyini fama uya gain o fama mi uya gain nango ko amulu ko nu emi gain an yo gain ala so so Ousmane Sonko ale premier ministre ye Sénégal dugu konnana aga nani senfɛ Mali konnana malidenw ye u ka hakilinaw fɔ aga nani senfɛ yan no donc aw ni ne an ka jɛga Amadou Sala Touré ka ɲininiw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ousmane Sonko anana Mali la nana ye dama kɛ mais jusqu'à présent me ka an yɛrɛ ɲininka a nakun kɛra jumɛn a nana mun de la parce que o ma fɔ an ye. Jusqu'à présent, on est même mort d'accord. Ousmane Sonko n'a qu'un kera ni Mali là, on n'a qu'un kera parce que ni jamna ni mort d'obéna jamna warela. Au cas où on n'a qu'un fort jamna doni. Mais ni ma yorosi pour Ousmane Sonko, on n'a quoi nana ni de kama Mali là, on m'a fait mort. Mais à quoi nana, à kumana, on est ailleurs, à quoi kuma chamaya interprété ou qu'a interprété tout là. Ousmane Sonko ya ira ko ali na Mali la ko ale sigira premier ministre ya fa ale kun kana Mali la bon ay kuma chama fo ina fo actualité yere kan sisa ina fo CEDEAO AES création ani wati kosanna Ukraine ambassade bu fi ay kuma do fo ay réaction chama ke afana ay prononcer par rapport à ça bon ya malien chama kuma chama fo par rapport à ka sortir donc quoi nana Malion doya Malion fait bon ne qu'on fait ay fin de foko mo kana dusubla hakligne jamna gestion ko la ne qu'on fait kuma djouté e fait avec un conseil de di engagné mo ma parce que ni kera jamna nyemo koy ça ni ka décision ta il ko analyser kany il kana précipiter aba fa ko de fouiller quoi ça nous ka décision ta jamna ka gestion ngoro o ka ko nyenyini kanye ka fin ne kon fenente ayu blasradi to na Mali la ne fo Mali ni Sénégal be ambede clé comme si ça mangani dono on peut dire que mangani on c'est sans faire mort ni mais je crois que Mali ni Sénégal a be clé alors na o de fo kale kele damne combat damne ka amena yana AS ga créé donc aba fika foko AS ale be combat mina ana AS ga be vision clé parce que be génération clé ale wa asmi nous be génération clé al na ma fo adala je crois que ne o de fo Mali ni Sénégal frontière donc ni tasman dono Mali la Sénégal t'est épargné ni Sénégal dono Mali t'est épargné donc je crois que vous fla jamana fla c'est comme folle la jamana kelen de tundo mais politique mo de nana ko politique de nana ka ko ke mais je crois que al nana minna en tout cas anyana pour moi anyana mais comme politique mo do mo wote mina akuma na tarami na kerami amina yi
mais Ousmane Sonko kelen deli k'a fɔ ko n'ale kɛra président 2024 kɔnɔ ka sɔrɔ terrorisme kɛlɛma ba Mali kɔnɔ k'ale bi Sénégal sɔrɔdasiw bila ka na Mali la u kana kɛlɛ kɛ auprès des soldats militaires maliens pour que ka se ka nani terrorisme ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ est-ce que ɲɛ bɛ Sonko la o ayo fɔ mais we fanga ɲini kan de i b'a dɔn ne y'o de fɔ politique mɔgɔw b'u mun fɔ bi o b'u mun fɔ sini o tɛ kelen ye sinon yan'a ka na a y'o fɔ a ye Macky jalaki pour que Mali bɛ brûler ko Macky tɛ sɔn ka sɔrɔdasiw bila ka na ka Mali dɛmɛ terrorisme ale ko n'a nana n'ale y'a kɛ ni ale fanga kalifa ale la ale b'a kɛ mais a nana sisan o kuma yɛrɛ t'a da donc ne y'o de fɔ a mana kɛ cogo o cogo politique mɔgɔw bɛ min fɔ bi ani sini o tɛ kelen ye donc maintenant hali sisan le fait que même a nana an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna mais ay kuma ba fofo ay kuma la so comme si da politique mo be kuma fo dana ma da bon abete kuma fana e ba do fanga ni kan ni ani nana fana e be ko do e wono to ya kelen parce que ni be kenama e be fembe fo e be ka ke e be karisa jala e ba fo na ne do be ska ni nana e ba don kolondo akadun ko saba donc ni ay ni o do e ba don kuma kacha woni ka fo e te chen fo te kelen ko Ousmane Sonko ka nali abe an hakilla tige ko sobe me nya ye ni wakati laban na ka foko Ousmane Sonko ni Diomaye Faye ka nali fanga na malien kun dalen bala ko be se ka an dɛmɛ kosɛbɛ an be kɛlɛ minnu na ani an be politique ko minnu na ani jamana yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ nafasɔrɔ siraw ko ɲanabɔliw la port ko ta sira fɛ commerce ta sira fɛ fɛn caman na mɔgɔw kun jigi b'u kan mais mɔgɔ caman ni y'a jateminɛ ni waati laban na u jigi bɛ ka waro ka da kan ka fɔ ko ninnu tɛna se ka fɛn b'a kɛ an jigi kun b'u kan cogo min na mais n b'a fɔ o mɔgɔ ninnu ye k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ man k'i jigi tigɛ ala la ninnu filɛ nin ye u nana fanga na fanga fana ye réalité wɛrɛ de i bɛ kuma dɔ fɔ k'i to kɛnɛma mais n'i nana fanga kɔnɔ i bɛ na réalité dɔw sɔrɔ donc il faut que i ka temps dɔ ta ka o réalité ninnu o ko kɛlen ninnu sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka sɔrɔ k'i ka direction ta donc o t'a yira k'a fɔ ko ninnu ye anw janfa ko ninnu ye Mali janfa ko ninnu ye Afrique janfa ko ce ne sont pas des panafricanistes ce sont des opportunistes u kun bɛ fanga ɲini de la fanga ɲini kan de b'u da sinon u tɛ Sénégalais ka hɛrɛ kɔ u tɛ Mali ka hɛrɛ kɔ u tɛ Afrique ka hɛrɛ kɔ o bɛ mɔgɔ minnu kunna ne b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko ninnu mɔgɔ man k'i jigi tigɛ u la fɔlɔ parce que Ousmane Sonko ye kuma minnu fɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliya lana ka malidenw cɛla tiɲɛ ko o kɔni tɛna bɔ Sénégal ta sira fɛ k'a fɔ ko bɛ labɛn Sénégal walima ko bɛ tɛmɛ Sénégal fɛ ka na se Mali ma a y'a yira k'a fɔ k'o tɛna se ka kɛ filanan ye mun ye CEDEAO ye sanction mun da Mali kan ka tɛmɛ o sanction mun kun tɛ sariya kɔnɔ donc a y'a yira k'a fɔ ko o sanction mun dara Macky Sall ka wagati la CEDEAO fɛ n'o kun ye olu ka wagati ye ko n'o y'a sɔrɔ ale ni Diomaye Faye kun bɛ fanga na wa y'a yira k'a fɔ ko o sanction kun tɛna da wa olu kun bɛna u ka veto da pour que sanction in kana se ka tɛmɛ donc an bɛ se ka a faamu k'a fɔ ko tiɲɛ na Ousmane Sonko ka visite a b'an hakilila sigi hali bi. mais dakuru ɲɛ kelen na a y'a fɔ ko n'ale kɔni kɛra ɲɛmɔgɔ ye Sénégal k'ale bɛ sɔrɔdasiw bila ka na Mali dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ terrorisme kɛlɛ ma ban Mali kɔnɔ mais a tɔ t'o ko ye hakilina jumɛn o la. bon a kɛra ɲɛmɔgɔ ye hali sisan parce que premier ministre do c'est comme si mun bɛ ɲɛmɔgɔya la présidentya fana na o ye a ka parti PASTEF tɔnden donc a yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ o kɛra ɲɛmɔgɔ ye donc c'est comme si an b'a yamaruya k'a fɔ ko ale fana de ye ɲɛmɔgɔ ye ale de ye jamana président mais o t'a yira k'a fɔ ko a kun ye nin kuma mun fɔ ka tɛmɛ ko an jigi waro la o fana na o ma tɛmɛ parce que ni mɔgɔ tɛ se ka décision tugu dɔw fana ta en ce qui concerne mun bɛ jamana concerné ka sɔrɔ i ni a tigi ma kuma a ka fɛn dɔw lajɛ a ka bɛn fɛn dɔw kan yanni a ka waleya dɔw kɛ donc visite in bɛ bila o cadre in bɛɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko ani maliyɛnw bɛna ani an ka marabaaw bɛna kuma sira caman kan u kumana sira caman kan wa don n'a nataw la an dalen b'a la k'a fɔ ko Sénégal ni Mali ka relation maliyɛnw bɛna tɛgɛrɛ fɔ n'a ye. aw ni ne halisa an ka dugawu kɛ an ka ba Maliba ye ala ka bɛn ani keleya sigi an ka jamana kɔnɔ o la nin bɛ dan kɛ an ka bi kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la wa kan bɛ wagati wɛrɛ. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. hatɛ fule dumasi
chez Mamoutou Traoré yele électronique afla ni nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soroyenno imo menacé minama aminam bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma o ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré kayorola ni ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛn kulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimasi otmana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamoutou Traoré kayoro segere yele électronique hatɛ